Alamsa Novembre kalo kleta an saba samba flan muwa anduru DMS-TV chena muso awniche awniyatuma ayo bismillah ko kan kibar yaw kena kan fuli anita nuwan kan wana lame ba ko bela jeli malikono animal ko ko kan kibar no wati seli fulu ko fe kuna ful baminu mambulu ko do ko do wetalige Santa minel ko fe libi holu la selike mina uya ira ka fe ko Hannibal Kadafi ko lu yara ko ni oblani oye karafi de yara de ni oku libi jamana nyema yare wati temene ula naliga sa na ga fanga dabiri bela jere ne kera samba fla antan kele wati de la ayra ka fe ko Hannibal Kadafi kale Muammar Kadafi de fitini yara de wa fana ko afaga fanga wati yara de la ka kon me fide luxi yara de la Europe jamana ula nga ko wati mera la ka faga fanga yara kon dabiri la ko ay tara idogo siri abolon ko fe ka tara Liban fana ninga taga idogo yoron nu yere kon na ka sem fo shere de kute politique ko yere la ko nga ku ya ira ka foko asene bala ka sababu ga afa yere ga fanga wati mamara ba fetiki do kelen ko fe ka Hannibal Kadafi mine o ko fe yere de kon mi Liban jamana force de sécurité maw yow luga sorga Hannibal Kadafi mine ninga tabla wa jamana kaso yere la Hannibal Kadafi alimine ku yere kon kera Liban jamana mo yere kon fe kadaga ya yira ka foko ajala kileno do ka foko ay kuna ful bayere dore doguni ore libi jamana kon nana ko che bado yere de kuma enoni ore tunna o chen yere kon togore ko Musa Sadir ni ale shiti dine nyemo bayere de libi jamana kon nana ay dara ka foko ale yere kon tunna samba kele keme koronto an biolovla an shigi wati yere la haga visiti yorodo senefe libi jamana konnana Muammar Kadafi aliga fanga wakati la ni che ban yere kon nga tununi yere kon kera kon na fil bayere de jamana kono de yere bulo autorité mawi siga na yere de do ni nga nyasi Hannibal Kadafi makaira ka fo kwali be fendo yere kalama o alman bay nga sa yere la kadaka kale yere fana Kadafi kademba do yere de ko o la kale yere kon kanga bo fendo yere kalama ko ina ko Hannibal Kadafi alibne le ko Liban jamana kaso yere la kasoro procès fo yere de kutekala ni san tan yere konnana wala mi yere kon jalakira kosobe ma chama yere fe aka avocat aleli organisation de droit de l'homme ma chama yere konini wala jalaki ka fokati sharia yere la ko ay santare ku bolo kasola kasoro ma procès fo yere de kala wa fana ko dalulu jonjo fo yere tu bolo mi ma ira ka foko Hannibal Kadafi kala yere kon me fendo kalamani imam bayere ga tununi la libi jamana kono mogo yere kon ya nyini Liban jamana kono mogo yere fe kuma chama ka foku ga ni chen yere kon bila sabula ka sem fo shere dete Musa Sadir aliga turudi yere la sabula ko Musa Sadir alibe tunu wati mi yere la ko ya soro Hannibal Kadafi ka be san fla yere la ni Novembre kalo yere la Liban ale autorité mawya la ni ga Hannibal Kadafi yere kon bila ni caution do ye ko ta ira ka foko Hannibal Kadafi kale bila la PPP ko nga ka be to critical law yere ga bulukan ko kuma ni tigala ko ni wele bla makaga na isenjo o wele yere kere kan wa fana ko dura yere tabulu wala sa ga boni jamana e konna na wa fana kaga war ba yere dori sana mi mayira ka fo katina bulga bo jamana e konna na pew ko ni decision yere tara Liban alen libiga pression diplomatique yere de ko fe jamana flaminu ya la ni ku che jew yere kon glanga nya kele chama yere ko fe wa ma chama yere ka fo ko ni decision yere kon tali doronte ko critique ko do ko nga ko politique ko yere fana bala sabla ko ame wati mina ina foko bi ko soroko aleni politique ko gele bayere de Liban jamana konnana o ko yere de senfeni Liban ale autorité mawya la nyinika aka diplomatique jenyowa yere sinsan jamana wara uche wala sa ga bisaka de mere soro chugo mi yere la Libya aliga fa yere konna lu kon mefe ku ga jamana kono de yere de mi Hannibal Kadafi nu ya jalagi ka fo kai fendo ke kasura yere no fo shere de tula Muammar Kadafi aliga parti maw koni ni walen fo kosobe nga Liban jamana konnana Musa Sadir ale kerefe mo fukata se aga demba ya yere mawlu ya ira ka fo konu ye Hannibal Kadafi yere kon bla ko be ke sababu ye ko luga karamo bay nga tununi yere kon ko dugu kosobe ko al nasr Hannibal Kadafi ale yere kon bla la ko nga ka be tugu critique la ko bulo yere kon ga kon yaye kon ka se na gata uga jamana kon nana ko foni accord diplomatique yere kon kera Liban alen libi jamana nyonche défenseur des droits de l'homme maw yere kon hakilna jige tukun ka yere ka foko santa ka solo ka soro procès fo yere de mako ko na ko e sharia soso yere de wo fana ko violation yere de du haramadian yere kon nana tarata temene Novembre kalo kleta an kele samba fla an muga an dur haidara ka foko pondo yere bina sishuani obeshin sud-ouest yan fa yere de fe ko point yere fangle yere de bina ga fangle yere kontoni o kasara jugu ba yere kon kera barka marala ni o yoro yere kon ye kuluma yoro de
ko point yɛrɛ tɔgɔ ko honki wa fana k'a ye dugu caman yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan point yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ sababu ye ni camion ale ni sennamatigiw yɛrɛ kɔni kun bɛ kɔba yɛrɛ dɔ tigɛ nin ko in kɛra dabalibanko yɛrɛ de chinois ninnu yɛrɛ bolo sabula ko point yɛrɛ kɔni k'a dilanna kalo damadama yɛrɛ kɔnɔna na san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u ka autorité mɔgɔw ye nin point yɛrɛ kɔni ta ni k'a kɛ symbole de développement yɛrɛ u ka maraw kɔnɔna na nka bi ni teliya yɛrɛ kɔni kɛra dabalibanko yɛrɛ de chinois ninnu yɛrɛ bolo sabula maa caman yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko cogo jumɛn de la ni pont kura yɛrɛ bɛ se ka bi teliya yɛrɛ la nin cogo in na Chine kunnafoni disobaw y'a yira k'a fɔ ko ni point bi ni sababu bɔra dugukolo yɛrɛ de la ko sabula ko ni wagati laban yɛrɛ la ko caman yɛrɛ de kɛra Sichuan mara yɛrɛ la ko nin ko in kunna jama yɛrɛ kɛra yɔrɔ min ko maa si ma to a nin na wa fana ko maa si yɛrɛ ma jogi nin ko in na ko sabula k'a bɛ kɛ wagati min yɛrɛ la ko y'a sɔrɔ mɔgɔ si kun tɛ point sanfɛ ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko kuma caman kɔni ye nin ko sugu ninnu kɛlen yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ko o bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na u ka autorité maaw ye o yɔrɔ in datugu teliya yɛrɛ de la walasa kasara wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka na kɛ o yɔrɔ in na u ka dɛmɛlikɛ jɛkulu fo ka taa se u ka ingénieur dɔw yɛrɛ kɔni ma olu wulila ni ka se nin yɔrɔ in yɛrɛ la teliya la ka taa lajɛ kun min yɛrɛ y'a to nin point yɛrɛ binna ale ni ka o yɔrɔ in lakana k'u ka enquête kun yɛrɛ de ka dalilu jɔnjɔ yɛrɛ de sɔrɔ n'a sɔrɔ ni dugukolo yɛrɛ de kɛra sababu ye ne ka point yɛrɛ bi ko walima k'a dɔn n'a sɔrɔ ni point jɔtɔla yɛrɛ de kɔni n'a sɔrɔ an baaraw yɛrɛ de ma ɲɛ Chine jamana kɔnɔden dɔw y'a cari bɔlɔlɔ siraw kan k'a yira k'a fɔ ko minɛn ɲumanw de ma kɛ ka point yɛrɛ jɔ ko de kɛra sababu ye ka point bi dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bilala ka point yɛrɛ kɔni jɔli baaraw kɛ k'olu de bɛ sɔrɔ ka yurugu baaraw yɛrɛ kɛ walasa point yɛrɛ kɔni ka kɛ teliya yɛrɛ la cogo min na ko ni jalage ninnu tɛ ko kura ye Chine jamana kɔnɔna na sabula ko projet kura caman yɛrɛ kɔni ne binna dɔw yɛrɛ kɔni tiɲɛna Chine jamana kɔnɔna na min kɛlen bɛ jɔrɔna koba yɛrɛ de Chine population maaw fɛ ni kasara yɛrɛ kɔni hakilina jigi de ka yira Chine gouvernement maaw yɛrɛ ma k'u ka na u ta yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ jɔlen ko nka ko yɔrɔ fana kan ka to ka ladon ɲuman cogo ɲuman de la ale ni kunbɛnniw fana na u ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin kasara yɛrɛ kɔni ta ni sɛbɛ de wa fana ko n'a sɔrɔ ni minnu yɛrɛ kɔni yɔrɔ in jɔ n'a sababu bɔra olu de la k'u bɛna ɲangiliba yɛrɛ de da olu kan tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 11 san 2025 hayidara k'a fɔ ko explosion ba yɛrɛ dɔ de kɛra Islamabad ni o ye Pakistan faaba yɛrɛ ye Pakistan ministre de l'intérieur ka kɔrɔfɔla a y'a yira k'a fɔ ko nin bingani wale yɛrɛ kɔni sababu bɔra maa dɔ de la min yɛrɛ kɔni ye mugujugu dɔ a yɛrɛ la ni ka taga nin yɔrɔ kɔfɔlen na ko ni attaque kɛra sɔgɔmadafɛla yɛrɛ wagati de la ko y'a sɔrɔ ko mɔgɔ caman yɛrɛ de bɛ tribunali kɔnɔna na minnu yɛrɛ taara audience yɛrɛ de la kunnafoni fɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ yɛrɛ de kɔni taara ni mugujugu yɛrɛ kɔni kun bɛ ale fari de la ni a ka sɔrɔ ka mugujugu yɛrɛ ci o tribunal da la u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔnɔna na teliya la o yɔrɔ yɛrɛ la walasa ka o yɔrɔ yɛrɛ datugu ko nin yɔrɔ ye yɔrɔ nafamaba yɛrɛ la sabula ko gouvernement baarakɛyɔrɔ caman yɛrɛ bɛ yɔrɔ yɛrɛ la tribunaliw fo ka taa se institution publique yɛrɛ ma u ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni y'a fɔ u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya nin yɔrɔ yɛrɛ la ko explosion yɛrɛ kɔni kɛra kasara juguba yɛrɛ de tribunal da yɛrɛ la sabula a kɛra sababu ye ka maa 12 de bɔnɛ u nin na ni civiliw b'o la fo ka taa se finitigilakaw yɛrɛ ma wa fana ko maa caman yɛrɛ de jogina ko yɛrɛ la minnu yɛrɛ kɔni n'u y'u taga n'u ye u ka faaba yɛrɛ kɛnɛyasow la seere dɔw y'a yira k'a fɔ ko kasara yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ yɛrɛ sabula a kɛra sababu ye ka yɔrɔ caman cɛ wa fana ko mɔgɔw kun bɛ kule yɛrɛ la fan bɛɛ lajɛlen de fɛ ko hali n'a sɔrɔ a ma dɔn yɛrɛ kɔni ko maa min yɛrɛ kɔni ye nin ko in yɛrɛ sababu ye ko nka ko Pakistan autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sigasigana don ni k'a ɲɛsin jɛkulu dɔw yɛrɛ ma Taliban Pakistan ni olu ye mouvement pakistanais dɔw yɛrɛ de ye ko walima ko État islamique maaw yɛrɛ dɔw de don ko sabula ko waati tɛmɛnen la ko ni jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni ye bingani wale ta ni k'a ɲɛsin kiiritigɛsow polisiw ale ni foroba baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni la sabula u b'o yɔrɔ ninnu yɛrɛ de ta k'olu ye foroba cakɛdaw yɛrɛ de ye ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko Islamabad k'ale yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ min ni lakanaba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ka tɛmɛ Pakistan yɔrɔ caman yɛrɛ kan i n'a fɔ Peshawar walima Quetta ko nka ko o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ye u ka maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni ka cible ba yɛrɛ de ye sabula k'u ka jamana baarakɛyɔrɔ caman yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ la wala ko bingani kɔni ni k'a ɲɛsin o yɔrɔ kɔni ma ko bɛna nɔnba yɛrɛ de bila politiki ko ta fan fɛ wa fana k'a bɛ lakana siratigɛ yɛrɛ ka dɛsɛ fana de yira ale ni k'a ɲini ka basigibaliya yɛrɛ don u ka gouvernement la ko nin wagati laban ninnu yɛrɛ la ko Pakistan ale finitigilakaw ye opération ba yɛrɛ de kɛ ni k'a ɲɛsin nin maajugu ninnu yɛrɛ ma ko i b'a sɔrɔ ko Islamabad bingani wale yɛrɛ kɔni ko ye tajuru sara de ye nin maa ninnu yɛrɛ bolo
Pakistan autorité maaw kelen no ka wuli ka jɔ ba yɛrɛ kɛ nin ko in na ale ni sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ bolo da k'a dɔn ma jɛkulu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ale ni fana k'a dɔn ko cɛ min yɛrɛ ye bomu yɛrɛ kɔni ci ale sera ka don tribunal yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la wa fara ko enquête baw yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ ni ka ɲɛsin Islamabad ale quartier dɔw yɛrɛ kɔni ma walasa k'a dɔn ko nin jɛkulu maa tɔ ninnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na jamana caman i n'a fɔ France fo ka taa se États-Unis yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni y'u ka dɛmɛ don ni ka ɲɛsin Pakistan sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma wa fana u tilala tuguni ka nin wale yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ ko wale ɲuman yɛrɛ tɛ o ni ale bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli yɛrɛ nafa yira nin yɔrɔ yɛrɛ de la a y'a yira k'a fɔ k'u kan ka nin maajugu ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka lakana yɛrɛ sabati u ka jamanaw kɔnɔ explosion min yɛrɛ kɔni kɛra Islamabad ale tribunal yɛrɛ kɔni na o ye ka yira diɲɛmaa yɛrɛ kɔni na ko explosion ba min yɛrɛ kɔni kɛra Islamabad ale tribunal la ko tɛ politiki cikan yɛrɛ dɔrɔn ye ko nka ko binganikɛla ninnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka yira Pakistan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la ko fangaba yɛrɛ de bɛ olu la araba tɛmɛnen novembre kalo tile 12 san 2025 hayidara k'a fɔ ko Gabon ale kiiritigɛso maaw yɛrɛ kɔni ye Sylvia Bongo ni o ye Gabon jamana ɲɛmaakɔrɔ Ali Bongo muso yɛrɛ ye ani Noureddine Bongo Valentin ni o y'u den yɛrɛ kɔni ye k'u ye nin maa ninnu yɛrɛ kɔni jalaki san 20 kaso yɛrɛ de la u jalakilen don k'a fɔ k'u ye jamana wari yɛrɛ de suɲɛ walima ko k'u ye Gabon jamana wari yɛrɛ labaara waati min yɛrɛ kɔni na Ali Bongo tun bɛ fanga la a yirara k'a fɔ ko Sylvia Bongo k'ale yɛrɛ kɔni bangena France jamana de kɔnɔna na ni o la ko nationalité fila de b'a bolo France ta ale ni Gabon yɛrɛ ta ko a cɛ ka fanga waati yɛrɛ kɔni na ko a tɔgɔ kun bɔlen don kosɛbɛ sabula ko sanga ni wagati a kun b'a cɛ nɔfɛ wa fana ko politiki ko yɛrɛ kɔni na k'a sen kun fana la Noureddine Bongo ko ale Ali Bongo ale ni Sylvia Bongo denkɛ fɔlɔ yɛrɛ de wa fana ko san 2019 wagati ko a fa kun y'a bila présidence ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de la ni nafaba yɛrɛ de bɛ o jɔyɔrɔ yɛrɛ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'ale yɛrɛ kɔni de kun bɛ politiki fanga yɛrɛ kɔni fanba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya la ale n'u ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati min na yɛrɛ Ali Bongo ale yɛrɛ kɔni kun lafiyalen ba kun tɛ ka sababu kɛ bana ye Sylvia Bongo ale n'a denkɛ jalakilen don k'a fɔ k'u ye Gabon jamana wari caman yɛrɛ de suɲɛ ni ka taga so ɲumanbaw yɛrɛ san ni o ye ale ni ka caman fana yɛrɛ bila ka taga jamanaw kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la France yɛrɛ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ k'u ka denbayaw yɛrɛ de kɔni kɛ waritigi ye ni faso wari yɛrɛ wa kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ k'u ye profiter Ali Bongo ale ka kɛnɛya ko yɛrɛ la ko sabula ko wagati tɛmɛnenw na ko AVC kun ye Ali Bongo yɛrɛ la bi san 2018 wagati ko wagati yɛrɛ kɔni de la n'u y'u profiter ka jamana fanga a n'a nafolo bɛɛ lajɛlen mara ko coup d'état kɛlen Ali Bongo la san 2023 wagati ko kɔfɛ k'u ye a denkɛ yɛrɛ kɔni minɛ nka bamuso ni o ye Sylvia Bongo ye ko ale yɛrɛ kɔni minɛna ni k'a bila yɔrɔ dɔw la n'u b'a kɔlɔsi kosɛbɛ Gabon faaba yɛrɛ la ni o ye Libreville ye ko yamaruya fosi yɛrɛ de kun tɛ Sylvia Bongo bolo ni ka bɔ jamana kɔnɔna na ko kabini o wagati fo ka na se bi ma ko jugement yɛrɛ kɔni kun bɛ k'a kɛ a ka kow yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔfɛ ni Libreville o tribunal maaw yɛrɛ kɔni y'u ka décision yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta ni o de ye k'a fɔ ko Sylvia Bongo ale n'a denkɛ k'olu bɛ san 20 yɛrɛ de kɔni kɛ kaso la k'u ka nin ɲangili yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ sabula ko kiiritigɛso maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka cikan gɛlɛma yɛrɛ de ci jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma corruption ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na u minɛli kɔfɛ kiiritigɛso maaw y'u ka fɛn nafama caman yɛrɛ fana de minɛ u la wa fana k'a yira k'a fɔ k'u sen fosi yɛrɛ de tɛna don Gabon politiki ko yɛrɛ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sylvia Bongo ale n'a denkɛ yɛrɛ kɔni k'o ye France jamana kɔnɔden dɔw de ye k'o de kosɔn ko France ale fana bɛ ka nin ko in kɔni lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko France ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ kɔni ye y'a yira k'a fɔ k'u bɛna nin wale yɛrɛ kɔni lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ni hakililasigi fana ye wa fana u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Gabon mɔgɔw ka sariyaw fana bɛɛ lajɛlen fana bato ni prochain kɔnɔna na France ale ma se ka nin maa fila ninnu yɛrɛ kɔni dɛmɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ko sani k'a ka fɔ ko France bɛ fɛ k'i sen don Gabon kiiritigɛ ko yɛrɛ la nin wale in jɛra Gabon jamana kɔnɔden caman yɛrɛ wa u ye nin wale in yɛrɛ fɔ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko sisan kɔni ko kiiri yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka tigɛ a tigɛ cogo ɲuman yɛrɛ de la k'u bɛ fɛ ka famille Bongo yɛrɛ de kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ walasa u kana na segin ka na fanga la tuguni nka min yɛrɛ Ali Bongo ye ni o ye Gabon jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale yɛrɛ kɔni ma minɛ u ka autorité maaw yɛrɛ fɛ k'a sigilen bɛ Gabon hali sisan ko nka ka u kɛlen don k'a kɔlɔsi kosɛbɛ wa autorité maaw y'a yira fana k'a fɔ ko Ali Bongo ko banabagatɔ de don wa fana ko a n'o fosi yɛrɛ de tɛ a muso n'a den ka nin wale jugu ninnu na ko sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ olu la
ni Ali Bongo ale tɔgɔ bɛ o sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko o sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni kiiritigɛ baaraw tɛna kɛ sisan k'u bɛna olu to kɔfɛlaw yɛrɛ la. Ni affaire in bɛ famille Bongo ka fangaban yɛrɛ de yira Gabon jamana kɔnɔna na wa fana k'a bɛ ɲɛda kura yɛrɛ de di Gabon politique kow yɛrɛ la. Ni ne bɛ dansigi bi ko ka kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.